Malma Colosoft TV la jabo bismillah ko kura tuguni bi ni sonjalo no kadaga mina video kura ke ka ira la bi ko farafina jamana nyema taningele mu fakara kuto fangala nango pouvoir ambe fagori daw kulo kampi ko anta dadon ble ko farafina maba ube jamana nyema ba mu fakara janu yere ka fanga bani wakati che ko anta fawa ko farafina yere ko adone no ni maba fagare wa notama ode kama ko maba bele taningele fagara kuto fangala ko ni sambi sabalaba ngono Thomas Sangare samba keleni keme kono toni bi shegini wolonvla ko Thomas Sangare ma bele farafina politiki ta fanfe na yere fagara ka to sambi sabani wolonvla la na yere fagara Octobre kalo kile 12 samba keleni keme kono toni bi shegini wolonvla ko Thomas Sangare yere fagali ko asigira sengani commando militaire doga coup d'état noy fanga d'Afrique noy regera sawi ateri koro noy Blaise Compaoré kana noy fanga la ko mogomi Burkina bo Haute Volta la noy Burkina to koro kana na Burkina Faso la noy re koro ko jamana mi mogo horomo ko jamana Thomas Sangara re aga jamana gouverner kadamne utukalo klinani samba keleni keme konotoni bishegin nani katabla sala Ahmed Abdallah samba keleni keme konotoni bishegin kononto ina fo farafina politiki ma chama ko Ahmed Abdallah saya fene ko a fluelenu nama fama ko nyama segado albi ko morka o ka president koro ko a fagara mercenaire do fe ko Ahmed Abdallah re sali ko fe ko aga demaya ku ye tiembelebele soro ni polémique yere kiri ko jamana kono jamana muni corruption no yurugu barka boyale ko Bob Denard ko no ere mercenaire français mercenaire munu asembe fanga d'Afrique chama mu mege farafina dugukolo kokan ko moko chama benaga ka foko ale regera fagali sababu ko foi ko ali foi mataka nyashama kiritigla moko ko koina ka bora jele pass kasoro amageni foi Samuel Kayon Doye samba keleni keme koronton bi koronton fla ko ale rekera mai mami ni shia korodo libera dugukolo ganga ke president Samuel Doye ko coup d'état no fanga d'Afrique chama onyeshirama ko aresara torture konnala no ngelaye ka nyesi aramadi nima rekera rebelu no prince yoromi ga rebelu ka mineni ka nyesi ama ko video miere ko o video circule anyebe prince yoromi la no ere rebelu ka nyema ko abaga glomi o temenen ko fe abaga Samuel Doye klo tige aka sali ko fe ko ashu anya ashu langolo ku yoreta ko ke bolongono na la fambe kayira maula wa ko ngera dabal ban communauté internationale ma Mohamed Boujaf samba keleni ke makononton pi kononton fla o itisaka ninche blebele ntoko fo choko shila kasoro ima asafo ni alere Algérie politique ma do ere sa kera sa sumaleni chemiere ko ay Algérie dirige janvier kalo le tanworo samba keleni ke makononton pi kononton fla ere fagara kalo duru asigili ko fe président la ko conférence do se fe conférence mi yere kera anaba dugula no be Algérie koroyan fanfe conférence se fe ko lieutenant sous lieutenant do no be groupe spécial la ko e grenati do fili ma chaman ja papa au kofe asola ka kisege ni président ko folena ko al nasr ni jamfa ko folin ko atigila ma o maseka do ga ko sigaskali chaman bi albi depuis président yere sali ko l'histoire dadai samba keleni keme konontoni bi konontoni saba o me l'histoire dadai ko o kera président folo mu sigira Burundi ka fe démocratie sirafe ayre fagara octobre kalo kile mogan kile samba keleni keme konontoni bi konontoni saba kera su belebele su ere muna ko Burundi président chama fagara su ere ko ingera violence do se fe mu ngera sababu ka shiago kele wuli ni jamana ko folena ngera sababu ka moko ba keme chama faga Cyprien Tara Mireya ko samba keleni keme konontoni bi kononton nani ko ale ere fagara atata do se fe atata muna taraka Rwanda ka président segere na to ko Juvenal Arabira mana a ere kera kan ni moko kofolen fla kuto panguru kono nango amako avion ni ma kofolen fla be turala ko ni chenyere ko Burundi président korodo are sara kalo fla asigili kofe fangala ko ale ere kera shiado be ko utu moko flane ka fangata ni jamana ngono jamana nyere na ka yerema horanta samba keleni keme konotoni bioron fla utu folo no shia ko folenye ko o moko folo ngera président no jamana nyama ni jamana ngono ka to ko melishar dadai ko fene fagara ka to fangala Juvenal Abari Yaramana
san 1994 ale yɛrɛ urandakaw ka president sabanan Juvenal Habyarimana ni ale yɛrɛ sara avril kalo tile 6 san 1994 ni mɔgɔ caman yɛrɛ b'o o dati in kɛ dati mun n'a ye siya latunu mun kɛra uranda fɛ o daminɛ ko a ka avion n'o y'a ka pankuru ye ko tiri missile dɔ tara ka sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye ka avion in lajigin o yɛrɛ kɛra ka burundikaw ka president n'a tɔgɔ ko Cyprien Tare Miriara ko ale fɛnɛ sara ka fara president kofɔlen kan ko nin don in bɛ kɛ don ye urandakaw tɛ ɲina don min kɔ Ibrahim Bare mɛna sara san 1999 ko ni cɛ kɔfɔlen yɛrɛ ko coup d'état dɔ senfɛ mun kɛra avril kalo tile 9 san 1999 Ibrahim Bare mɛna sera ko a bɔra Niger president la wa fɛnɛ a fagara ko a yɛrɛ fagali ko a ka garde mun kɛlen no ka garde a ka president wagati ko le kɛra sababu ye k'a faga ni maa dɔ tun b'olu ɲɛmaya la n'a tɔgɔ ko Dawuda Malam Wanke ko Ibrahim Bare mɛna sara ko ale fɛnɛ ko sɔrɔlasi kɔrɔ don ko a kɛra Niger president ka daminɛ san 1996 ka taa bila san 1999 ko a yɛrɛ saya kɔfɛ ko a ka duden caman jamana bila a saya kɔfɛ Laurent Désiré Kabila san 2001 wagati ko janvier kalo tile 16 san 2001 wagati tile ganfɛla ko Laurent Désiré Kabila n'o yɛrɛ République démocratique du Congo président k'a fagara a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ fagacogo min n'a ɲɛ ma se ka dɔ fan filɛ yɔrɔ min na ko u ye bɛɛ la bɔ a kalama k'a fɔ ko a fagara a ka garde corps dɔ de n'a sɔrɔ ko yɛrɛ jɛlen tɛ kosɛbɛ k'a ka garde in yɛrɛ ko sɔrɔlasi kɔrɔ dɔ den n'a yɛrɛ tɔgɔ ko Rachid Mizeli ko ale yɛrɛ tilala ka faga nin wale in kɔfɛ ko a n'a ka complice kun jɔlen bɛ da la k'a kɔnɔ mobile la ko o sera ka boli Joao Bernardo Vieira ko yawo president kɔrɔ n'a fagara commando armée dɔw ka awalela mun kɛra a yɛrɛ ka so marisi kalo tile 2 san 2009 wagati ko a tata dɔ kɔfɛ a president kofɔlen k'a fagayali ko k'olu don n'o ye u ka finitigila ka jala belebelebatigiw ye u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nka ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Colombien ka drogue affairikɛla dɔw de kɛra sababu ye ka nin ko in waleya Muammar Gaddafi san 2011 wagati bɛɛ hakili bɛ ni jama lawuli in na n'an b'a fɔ ma révolte mun kɛra sababu ye ka Muammar Gaddafi lataga tuma min na rebelle ye Tripoli n'o yɛrɛ ye Libi capitale ye k'o minɛ uti kalo san 2011 wagati ko Libyen ka guide ko n'o yɛrɛ Muammar Gaddafi k'a bolila ka bɔ capitale kɔnɔ ko octobre kalo tile 20 san 2011 wagati Sirte n'o yɛrɛ ye Libi dugu dɔ ye Libikaw dirige san 42 kɔnɔna la ka faga cogo jugu la n'a yɛrɛ su ko video kɛra a kan a video yɛrɛkɛla diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ ni ne ko y'an ka video laban i b'i abonné an ka chaîne YouTube la ka cloche de notification activer walasa an ka video nataw kana fɔ i kɔ an ka video jara i b'a like n togo ko la an ka chaîne Kolasow TV Instagram sanfɛ i bɛ se ka taa n su Kolanet.direct